Ambalma Sherifla TV la jabo mo bela jelen fo ni islamia ka fuli no yala ka kishina ka hinna ka baraka ambe Allah taala deli ala ko ke ka anni obela jelen nabo aw bismillah aw ka jamukan hukun konala no ladamu kene ni o jamukan misikle no Sherifla TV jabaranika ni ankramo muso anga molmatu ka bo jamiat ansar din islami kono nulube jamukan la nyenamaya ni ube kuma anye ladabuka duko nawla furuso kon nawla deun kanga lamo chumna furumso ere kanga joromita furuso kon nala furu chere fana kanga joromita fogata si jekulu ere kon nala no yanga societe kon nawe lamo kanga ke chugomina ani hakew kanga di chugomina no hakew no lamo bela jilen dafara Islamia yere be soro ka dafa o wati ka da kan islamiyati ni ladabute islamiyati ni jogo nyumanti ka o jogo nyuman sabati jamukan sigun la belebele ye oye bi ka nga jamukan la nyema ya nga molmatu ankara mo muso flabe ambulo a folo oye madame Traoré Mariam Traoré amya fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anga molmatu fulna oye madame Kamina Janaba Kone molmatu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ame awfu ka wolin mano anga wele jabilila ani awka chesrin ni awka wuli ka jomin ni awbe ka ke wala sa anga duguna anga demba yaw bisega la modda falen soro chugamina ame do ke awye o chesrin konnala ka klaka do nyini awfe anga nyin ngali folo amo nyashi molmatula madame Kamina Janaba Kone molmatu bi anga dakun yere be mina no anga temi we denga hake mimbe abange baroka abange ba flabe ka chema ni musoma denga hake jume ko bange ba kanka munde ke denye kabni ka ko abange linya foka ta se abange lima anga nyin ngali folo denga hake jume be abange ba ka ko abange linya na a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatimin nabiyyin wa imamul mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ustaz kan ambi fo ko sebe ki barkada kan la me ba ko bela jelen fo ko bela jelen walin mando alhamdulillah ibora kan ni ngali min kene ambi dakunya flafo inshallah ni ala kaje sabla ni ko la may ko fembadi fuite saka nyani ladam tin fuite saka nyani jogo nyumate wala denga hake folo amma sauka ka ko abangelinye ni ala ka je o folo yere de folo ka den ka halala yani den folo masaka jilaja a denga saka ke halalai aka soro aka saka disigosi yoro soro ayire kunna ka nyenama ya konnana o saka ke fofa ka soro halala do ola halala ya fana tsaka nyale bulo chugo shila faka soro din soro la furu de konnana ni dema soro furu kon doron hal ni ya jien fembe soro hal na yere karam ko jugo nyumantigi iba ya kanyena me ya konnana abike mo mbe na kun shullendo ali kun saka korota fi mo nyana munum bado ka foko ate halalai ola wala sa dinga se ka disi gosi ka fo kale bora karsa la kawri fi na ali faye karsa be make karsa nui halala yadi bake saka ke fi fa ka soro asoro la furu konnana bon ningo furu fana konnana o fana e jume furu nyogon bela jelen kan ki jilaja ka furu yoro fana wuloma mukoso i ka se ka denyuma fana soro dembe demeni jogo e detni ni horena furu yoro kan ha wuloma che kan ha furu yoro wuloma ibe ka ta demso mi ngini karsala ka fe yara marabe dun kono wa yara ladam be dun kono wa dun dum be chukudi e surtout ibe ka ta bo demso mi yara na fa be chukudi ti ko ngini ko don folo na soro e mo ladam ne na soro mo min do nani ka tabulo be tan nyoy sino kana muso furuti ko a che kan kana furuka kabon kana furuka jel ne wal maka finene do afiya je ne jane ba furofe muso bi se ka furofe parce que kira ko te sallallahu alaihi wasallam mi ala nyuma ko ne kira ko ko e dinetigi di i jilaja ni be furuke i ka ke jogo nyuma kunda i ka ke dinetigi kunda ni o kera dem mena soro o konnana o dem be ke
den ladamunenw ye a bɛ daminɛ depuis nin ye wa a b'o cogo fana na muso fana furu yɔrɔ kan ka woloma muso bɛ taa furuso min na nin n'a mɛn ko karisalakaw bɔra denmuso nɔfɛ furu la masaw kan k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ furu yɔrɔ a bɛ taa yɔrɔ min na nin ye fɔlɔ yɔrɔ jumɛn de don fɔlɔ ladamu bɛ du in kɔnɔ wa diinɛ b'u bolo wa u ka ko cogoya bɛ di f'i k'o ɲɛɲini k'o dɔn ka sɔrɔ ka furu de kɛ mais ni furu kɔni kɛra ten dɔrɔn ko nafolo bɛ karimasinakaw kunna an k'an den ta k'a di nafolotigi kɔni bɛ se ka kɛ yen nɔ a bɛ se ka nafolo jɔyɔrɔ fa mais fɛn min ye furu danbe ye ani k'e den ka danbe segin a ma a n'a bɔkolo segin a ma mɔgɔ sa ka se ka lafiya furuso kɔnɔna na ka se ka na ni résultat ɲɛnama ye n'o ye den ɲuman ye f'a k'a sɔrɔ de a ye furu yɔrɔ ɲuman de sɔrɔ nafolo tɛ se k'o baara kɛ cogo si la f'a k'a sɔrɔ a ye furucɛ de sɔrɔ furucɛ min bɛ yen nɔ ni o b'a danbe segin a ma n'o b'a segin a ma k'a fɔ k'a bɔra du min kɔnɔ diinɛ bɛ du in kɔnɔna na o b'a minɛ ka ɲɛ o la a yɛrɛ bɛ lafiya furu bɛ nɔgɔya a bolo a bɛ se furu minɛ cogo la ni furu ɲɔgɔn fila kɔni ɲɛna ka ban cɛman so ɲɛna musoman ka so ɲɛna ka ban o fila nana fara ɲɔgɔn kan résultat ɲuman bɛ bɔ la n'o ye den ɲuman ye o la den ka lamɔ bɛ daminɛ depuis ni mansaw yɛrɛ de la fɔlɔ isa ye kan nin hakɛw ye min bɛ bangebagaw kan u kan ka min kɛ den ye kabini den yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ o ye ka bangebaga ɲuman ɲini la cɛ ka ba ɲuman ɲini den na ba fana ka fa ɲuman ɲini den na donc a ka sɔrɔ den ka sɔrɔ furu fana kɔnɔna la nin hakɛw la kumaba dɔ ye kabini den ma bange sisan den bangenen kɔfɛ den sɔrɔlen kɔfɛ Malimatu an bɛ segin Mariam Tarawele ma den sɔrɔlen kɔfɛ hakɛ jumɛn bɛ bangebagaw kan o kɔrɔ ye den ka droit jumɛn bɛ a bangebagaw kan a sɔrɔlen kɔfɛ na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم Ustaz kan ye ɲininka den ka hakɛ min bɛ masaw kan den yɛrɛ bangenen kɔfɛ hakɛ 9 ni wajibi ye masa kelen kelenna bɛɛ kan i ko k'i den sɔrɔlen kɔfɛ o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye wagati n'a cogoya kama o de ye i ka tɔgɔ ɲuman da den na ka kantigɛli k'a ye n'Ala y'a se k'i ye n'Ala ye den d'i ma i kana den tɔgɔ da boli la i kana tɔgɔ da kolokɔrɔw la i kana tɔgɔ kirikaraw da den na don n'a nataw la den yɛrɛ kuma bɛ sulu ni tɔgɔ minnu ye i kana o da la tɔgɔ ɲuman da la an b'a fɔ ko silamɛ tɔgɔ an b'a fɔ silamɛ tɔgɔ tɛ yen tɔgɔ ɲuman de bɛ yen tɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye nɛni ye walima n'o ye kuma sulu tɔgɔ ye kana sɔn k'o da den na o ye masa ka wajibi ye sabula masa de bɛ den tɔgɔ da wa ale mana tɔgɔ min wele hali ni tɔgɔ ɲuman dara kɛrɛnkɛrɛnnenya an musow hali ni fa ye tɔgɔ ɲuman da den na masa bɛ min wele a la i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ tugu a kɔ o de b'a ye an b'a ye den caman bɛ wele tɔgɔ caman na ka taa sɔrɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ yen mais den yɛrɛ t'a dɔn fiyewu den dɔw t'a dɔn k'u tɔgɔ y'o ye fo n'u donna kalan na o b'a sɔrɔ u bɛ tɔgɔ dɔ de ta ten dɔrɔn k'o da den na ka tɔgɔ ɲuman da den na o ye masa kelen na den ka hakɛ dɔ ye a masa kan ani ka kantigɛli k'a ye fɛnɛ ni Ala y'a se k'i ye kantigɛli tɛ wajibi ye mais n'Ala y'a se k'i ye i kan ka kɛ i den ka sarakati don o kɔfɛ hakɛ filanan ye jumɛn ye k'i ka den sigi nɛgɛkɔrɔ o fana ye masa kan wajibi ye ka den seliji ni dɔw ko selijili dɔw ko nɛgɛkɔrɔ sigi i ka den sigi nɛgɛkɔrɔ den ka hakɛ dɔ ye masa kan ka min kɛ a den o kɔfɛ i ka hinɛ den na i ka hinɛ a la ka magara a la a si ma se baara minnu kɛli i kana bila olu la sabula an b'a ye masa dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu jigila jalen bɛ u den na i mana dɔw yɛrɛ n'u wolodenw ye i dabali bɛ ban i tɛ da la k'a fɔ k'e sigi a yɛrɛ den don wa denmisɛnnin si ma se baara min ye n'i y'a bila o la baara bɛ nege bɔ a la joona walima a bɛ kɛ sababu ye ka don a ka ɲɛnamaya la hali n'a tigila mɔgɔ kɔrɔla lamɔko juguya kama i bɛ taa sɔrɔ a mɔrɔmɔrɔlen de bɛ kɛ a tɛ se ka walawala fiyewu tɔw cɛ la minnu bɛ yen nɔ n'olu ye lamɔko ɲuman sɔrɔ ni hinɛ kɛra olu la makari kɛra olu la u ka denmisɛnninya kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ ladamu a bɛ bilasira a bɛ bila baaraw la mais a si ma se min ye i kana bila o la wa hali ni den bɛ ladi kuma bɛ kɛ den fɛ kana pɛrɛn den kunna kabini den fitinin ni masa bɛ pɛrɛn den kunna a bɛ den ja wuli denmisɛnnin dɔw ye a bɛ kɛ i n'a fɔ hakilinabana b'u la k'a sɔrɔ hakilinabana t'a dɔw la dɛ lamɔ cogoya de don
masa ka minɛ cogoya don n'a ko ala bɛna kuma fɔ a bɛ pɛrɛn a kunna pɛrɛnni min bɛ kɛ den jaabi a jaabi bɛ pani min kɛ dɛ wa a bɛ to ten hakili panpannen de bɛ kɛ ka sɔrɔ bana t'a la lamɔ cogoya don o la wajibi masa kelen-kelenna bɛɛ kan i den ka hakɛ dɔ ye i ka hinɛ a la a dɔ ye jumɛn fɛnɛ i ka nafakatili kɛ i den kɔrɔ i k'i den ka musakaw kɛ ni fini bɛ don a la e de kan wajibi don i ka fini don a la sabula ale tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye k'a bɛ fini san ka don a yɛrɛ la a balo o y'i ka wajibi ye a mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na a banana a furakɛli o y'i ka wajibi ye ka den ladon k'a ka musakaw bɛɛ lajɛlen kɛ o ye masa kelen-kelenna bɛɛ ka wajibi ye kɔrɔ kabini den san 7 san 8 sɔrɔ e k'a fɔ sisan i yɛrɛ sera dɔ kɛ dɛ ta feere kɛ i ka nin kɛ i yɛrɛ e san 7 den san 8 den k'olu bila bɔlɔn kɔnɔ ko i yɛrɛ ka taa wari ɲini bi tile in na an ɲɛ b'a la o de kɛlen bɛ sababu ye k'an dɛsɛ lamɔ yɛrɛ la pewu parce que mansaw e san 30 san 40 sɔrɔ e ma min sɔrɔ e ko den san 7 ka t'o ɲini ne ye feerefɛn d'a kun k'a ka t'o feere n'o ma san n'a ye garibuya kɛ ni ɲɛma sɔrɔ la n'a ye dɔ ta bilalen min a b'o ta ka na a bɛ to de la n'a nana e bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko mami ka sugu jara bi dɛ n ko ne tigɛ 100 de k'a kun a nana ni 150 bɛɛ de a ko k'ale ye dɔw kɛ tan ye e bɛ nisɔndiya n'o ye mais a ye wari in bɔ mini e t'a ɲɛɲini e bɛ taa baliko la tuma min na o y'a sɔrɔ a kɛra balakɛɲɛ ye o b'a sɔrɔ sa n'a y'a ye yɔrɔ yɔrɔ a b'a ta e bɛ sɔrɔ k'a dɔw kuma de ko den donna suyɛnni na o b'a sɔrɔ a taara k'e bolo da o la masa ka hakɛ den ka hakɛ wajibiyalen a masa kan i k'a ka musakaw kɛ o kɔfɛ tuguni a ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye i ka jogo ɲuman don a la i k'a lamɔ ka ɲɛ k'a ladamu wa ladamu bɛ daminɛ den na depuis n'a wolodo depuis n'a fitinin depuis n'a ye kuma daminɛ masa kelen-kelenna bɛɛ ka wajibi don i ka jogo ɲuman don i den na den ye kuma daminɛ kana den dabɔ ni nɛni ye ka nɛniw don a da kɔnɔ karisa nɛni ta a f'a fa tantɔ n'a ye min f'i ma a f'a fa n'a ba k'o don den da kɔnɔ den t'a dɔn kuma jugu ye kabini a b'a fɔ denmisɛnninw ma a b'a fɔ kɔrɔw ma a laban a b'a fɔ a fa fila n'a ba filaw ma ni den ye kuma jugu fɔ k'a gosi ka bɔ a bolo o ye de ka wajibi ye i ka jogo ɲuman don den na k'a ladamu ka ɲɛ o ye masa kelen-kelenna bɛɛ ka wajibi ye sabu den ka hakɛ de don i kan i t'a dɔn o sazi k'a fɔ ko lamɔ cogo juguya lamɔ tanya k'a ka jugu f'i ka dɔ ye ka ko kɛ ko min bɛ e faga mais lamɔ tanya kama a tigi b'a kɛ kɛnɛ kan panparanpa a t'a dɔn yɛrɛ ko kojugu don mun kama a ma lamɔ sɔrɔ ale yɛrɛ a kun na nin tɛ kojugu ye yɛrɛ mais k'a sɔrɔ o bɛ hɔrɔn faga lamɔ tanya de b'o sababuya la den lamɔli ka jogo ɲuman don a la k'a ladamu ka ɲɛ o ye masa kelen-kelenna bɛɛ ka wajibi ye o ye den ka hakɛ dɔ ye a masa kan ka min kɛ o kɔfɛ i ka den ladɔnniya ladɔnniya ni kɔrɔ i k'a don kalan na a kɛra kalan siya o siya ye kana den sɔrɔ dɔrɔn k'a bila yen a kɛra i y'a don école kalan de la i y'a don médersa de la i y'a don bulonkɔnɔ kalan de la i y'a don ngo de la a ka se ka sɛbɛnni dɔ don a yɛrɛ a ka se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ i k'a lakalan o ye masa ka wajibi ye kana den sɔrɔ k'a bila sokɔnɔ ye k'a kɛ sokɔnɔ baarakɛla ye k'a kɛ e ka ciden ye k'a fɔ n'a donna kalan na o ma jɔnni bɛ ne ka ciw ɲɛnabɔ den ka hakɛ dɔ y'i kan i k'a don kalan na a ka lakalan taalen ɲɛfɛ a yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ cogoya min na ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo ka taa sɔrɔ a kalanna de ni fɛn o fɛn k'i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛnabɔ k'i kalanlen don i mansaw de fɔnisereya i kan sabu olu de y'i don kalan na depuis ni denmisɛnnin ma mais baliku mana fɔ k'i bɛ kalan ɲɛɲini k'o cayalen hakili ma i bɛ taa sɔrɔ a ma nɔgɔn o la den ka hakɛ belebeleba dɔ ye masa kan i ka den don kalan na ye o kɔfɛ a ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye o de ye i k'a to i ka mara kɔnɔ fo ka taa se a balikuyali ma a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye fo ka taa se a yɛrɛ kɔrɔ a bɛ e de ka mara kɔnɔ e de b'a balo e de b'a dumuni e de b'a ka musakaw bɛɛ lajɛlen kɛ e de bɛ jogo ɲuman yira la ka taasira ɲuman yira la fo a ka taa se a yɛrɛ kɔrɔ n'a yɛrɛ si sera a taara se a yɛrɛ kɔrɔ masa bɛ den lamɔ hakɛ dɔ de la hali den ma bɔ i ka mara kɔnɔ fiyewu a bɛ du kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ duba kɔnɔna la e b'a lamɔ ka taa se hakɛ dɔ ma
n'tɛ n'a sera si hakɛ dɔ ma e ka lamɔ tɛ bilen den yɛrɛ de b'a yɛrɛ lamɔ sisan parce que e bɛ minnu fɔ a ye kɛnɛmanaw la a yɛrɛ mana bɔ a bɛ min ye ani e bɛ min fɔ i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ kelen mais den yɛrɛ de bɛ jogo ɲuman sira o b'a sɔrɔ a ye ɲuman dɔn a ye juguman dɔn fo ka taa se o hakɛ ma a lamɔli e kan wajibi ye k'a to i ka mara kɔnɔ o kɔfɛ an y'a kɛ to o kɔfɛ a ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye i k'a don furu la walima i ka furu ɲini a ye o ye masa ka wajibi ye ni denmusomani don n'a balikuyara i k'a don furu la ka furu ɲuman ɲini a ye i n'a fɔ Seyida bɔra k'a fɔ cogoya min na furu ɲɔgɔn ɲuman ɲini a ye n den sera furukɛ ye kan'a ɲini ko waritigi ni min nana a bɛ mun baara la a somɔgɔw bɛ cogo di u bɛ étage kɔnɔ u bɛ villa kɔnɔ an b'o de lajɛ mais diinɛ b'a bolo cogo di mara b'u bolo cogo di u ka du yɛrɛ bɛ cogo di est ce que ladamu b'u ka du kɔnɔ wa t'a sɔrɔ siɲɛ caman an mako tɛ o la ka sɔrɔ o de ye wajibi ye silamɛ ka kan ka yɔrɔ min lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'i den di i ka furu ɲini i den ye n'i bɛna don furu la furu yɔrɔ ɲuman ɲini a ye a bɛ fɔ wajibi furu tɛ yen nɔ diinɛ la muso tɛ wajibiya ka di cɛ ma cɛ yɛrɛ tɛ wajibiya ka muso d'a ma diinɛ b'o contre la mais ni denmuso i ye cɛ yira k'a bɛ fɛ ka furu o de ma e yɛrɛ b'a dɔn mara tɛ mɔgɔ minnu ka so ladamu tɛ mɔgɔ minnu ka so u ka so bɛ cogoya min na dɛ o yira den na parce que ale t'a ɲɛ ko n'a tiɲɛni ko dɔn taalen ɲɛfɛ don dɔ la a bɛ tila ka na masaw jalaki ko hali n'aw tun y'a fɔ ne ɲɛna tan ne tun tɛ don nin furu in na o la e de kan ka taasira ɲuman yira a la an ma ban o ye i ko k'i bɛ karisa fɛ mais karisaw ka du o n'an ka du tɛ furu ɲɔgɔn ma ye furu ɲɔgɔn ma sira woloma ko tɛ dɛ wariko ko tɛ diinɛ ko sira fɛ diinɛ tɛ ninnu bolo e b'a dɔn an yɛrɛ ye diinɛ mɔgɔ ye mara t'u ka so ladamu t'u ka so ka olu sira yira denmuso la a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la a bɛ ka suya min kɛ nin tɛ suya ɲuman ye o ye masa bɛɛ ka wajibi ye denmuso sira fɛ denkɛ sira fɛ ni denkɛ don muso ɲini ka d'a ma i bɛ taa muso min ɲini i k'a bɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a lajɛ lamɔ b'u ka so mara b'u ka so wa o ye masa ka wajibi ye i ka furu ɲini den ye furu ɲuman a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye o ye masa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye o kɔfɛ i ka dugawu kɛ den ye masa ka dugawu kɛ a den ye sini nataw la ala ka hɛrɛ kɛ den ye o ye masa kelen kelenna bɛɛ ka wajibi ye masa ɲuman tɛ kɛ dangalikɛla ye mais dangali kɔni o ka ca kosɛbɛ an muso kunda dɛ kelen ni fila an mana dimi dɔrɔn an bɛ dangali kɛ f'an k'an janto o la n'i y'i den danga n'a ta tiɲɛna fo ala k'i ta tiɲɛ fo ala k'i halaki fo ala k'a kɛ tan i b'a ye ɲɛna e ma nin kɛ ne na fo ala k'a yir'i la ne y'i den danga n'a tora bɛɛ kɔfɛ a bɛ segin e de bolo sabula a bɛ fɔ ko jɔnni den don a bɛ fɔ ko karisa de den don o la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ segin e de ma i kana kɛ dangalikɛla ye kelen ni fila dɔrɔn i b'i den danga o man kan masa ɲuman na Ustaz nin hakɛ ninnu de ye wajibi ye wagati cogoya ka ban tɛ n'an k'an bɛ don a walawalaliw kɔnɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ tan ta an b'a dada ɲɔgɔn kan pour que an balimaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la k'a fɔ ni ala ye den di an ma an k'an janto nin hakɛ in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na an denw ye u ka hakɛ de don an kan wa n'an m'a dafa fɛnɛ an ka da la k'a fɔ ko ɲininkali b'a la alikiyama don faamu cogo ɲuman ya rabi ala k'o d'an ma amin ya rabbal alamin an b'a dɔn ni walawala ni min dinin filɛ sa nin faamuna ni den ka hakɛw ye o kɔrɔ den ka hakɛ min bɛ a bangebagaw kan diyagoya bilen na bangebagaw kan ka min kɛ den ye kabini ka kɔn a bangeli ɲɛ fo ka taa se a bangeli ma fo ka taa se a balikuyali ma siga t'a la bangebaga fɛn fɛn mana se ka nin hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a di den ma k'a dafa siga t'a n'o den bilara diɲɛ fɛ a bɛ diɲɛ nafa a bɛ société nafa wa a bɛ kɛ kunnawoloden o tɛ kɛ bangebagaw kumasuliden silamɛ ye den min ɲini alakira yɛrɛ den façon minnu ɲini ni silamɛ bɛ waso ni o ye siga t'a la den bɛ kɛ o den ye an bɛ Alahu taala deli an bɛ dugawu kɛ ala ka bangebaga bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛɛ ka se ka nin hakɛ ninnu dafa denw ye an bɛ segin ka na madame Kamina ma Jɛnɛba Kone yala den lamɔbaliya i n'a fɔ an ɲɛ bɛ a la cogo min na n'i bɔra bɔlɔnw fɛ bi i yɛrɛ bɛ den dɔw ye e yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu ma lamɔ yala den ka lamɔbaliya kɔlɔlɔ b'a la wa a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se bangebagaw ma wa Ustaz den ka lamɔbaliya kɔlɔlɔbaw b'a la bangebagaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ min yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛ tɛmɛ bangebagaw kan fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma
parce que c'est diɲɛ yɛrɛ ma kosɛbɛ lamɔbaliya kɔni ale bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ tiɲɛ an bolo pewu an bɛ degun o degun kɔnɔna na bi i b'a ye lamɔ de dɔgɔyara n'a sɔrɔ lamɔ tun ye labɔli kɛ sisan tun b'a sɔrɔ an bɛɛ lafiyalen don an tun b'an da ka sunɔgɔ an lafiyalen mais lamɔ dɔgɔya o de nana ni nin ye kɔlɔlɔ caman bɛ a la ustaz diɲɛ na yan nɔ a kɔlɔlɔ ka ca wa lahara fana a kɔlɔlɔ ka ca parce que n'i ma den lamɔ ka ɲɛ e de bɛna tila k'i sigi tuguni kuma dɔn ka kuma tɛ ko n'i den kɛ baba komantan ye k'a bɛ nisɔngɔ kan i yɛrɛ la don dɔ la a bɛ nisɔngɔ kan i yɛrɛ la o la ni den lamɔna ka ɲɛ i y'a lamɔ i yɛrɛ de parce que denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de n'i y'a mɔ k'a bila cogoya min na a bɛ jate den ka di an ni wajibi don parce que den ye furu tɔnɔ de n'i ye den ta k'a lajɛ den bɛ n'a fɔ furu yiriden den ka di furu kɔnɔna na ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ o bɛ nisɔndiya o fari bɛ foni ni min m'a sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'o tigi yɛrɛ degun kosɛbɛ a ka furu kɔnɔna na fo dɔw yɛrɛ bɛ fɛn yɛrɛ bange u yɛrɛ la ka sɔrɔ min t'u la mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka jogo yɛrɛ bange u la min t'u la fana yɛrɛ ka sababu kɛ den ta ye o la n'a mɛn ko Ala y'a don e min garizigɛ la i ka Ala fo k'a barika da i ka tila k'a minɛ ka ɲɛ k'a lamɔ ka ɲɛ i n'a fɔ Ala y'a ɲini fɛ cogoya min na sinon kɔlɔlɔw caman bɛ a la Ala subahanahu wa taala yɛrɛ bɛ an ladi ni a ye kosɛbɛ a ka alikuranɛ kɔnɔna na suratu tahrim aya 6 Ala ko cogo di a ko ya ayyuhal lezina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha nasun wal hijaratu alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ni Ala subhanahu wa ta'ala ka Qur'an ay a ko ya aw mɔgɔ minnu ko aw limanani don ne Ala la aw yɛrɛ kun kisi ka bɔ tasuma ma o n'a ka denbayaw k'aw k'a dɔn ko tasuma min filɛ nin ye k'a takuru ye adamadenw ni faraw de k'an k'an yɛrɛ kun kisi ka bɔ tasuma ma o n'an ka denbayaw a ma fɔ k'an dɔrɔn ni dutigi caman jateminɛ bi bɛɛ bɛ jɔrɔla ni yɛrɛkun de ye u tɛ ka denw jateminɛ tuguni denw tɛ jate kɔnɔ parce que munna k'olu ye denw ye ko n yɛrɛkun de ka gɛlɛn n yɛrɛkun ka gɛlɛn Ala subhanahu wa taala ka kuranɛ aya in filɛ nin ye dɛ a ko an k'an yɛrɛkun kisi wa an ka denbaya fana kisi cogo ɲini ka bɔ tasuma ma an kana denw t'u yɛrɛ ma ten e bɛ k'i ka hakɛw dafa i b'i ka silamɛya sariyaw dafa diinɛ y'a ɲini fɛ cogoya min na i jan b'i ka seli la den tɛ ɲininka seliko la a tɛ ɲininka foyi la e yɛrɛ ko k'i jogo ka ɲɛ mais e bɛ sokɔnɔna na e den bɛ jogo juguya la kɛnɛmana na e yɛrɛ bolo k'i suturalen don nin kuranɛ aya in bɛ a yira n na k'a fɔ ko ni maa min y'a yɛrɛ kisi n'a ma ka denbaya kisi o kɔrɔ k'a yɛrɛ ma kisi o kɔrɔ k'i yɛrɛ ma kisi fɔlɔ ja den ladabubaliya kɔlɔlɔ belebelew b'a la bangebagaw yɛrɛ ye jɛkulu kɔnɔna la fo ka taa se diɲɛ fantan den kaw lamɔbaliya bɛ se ka kɔlɔlɔ lase diɲɛ bɛɛ ma o ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ye wa lahara kɔlɔlɔ de ka bon ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan manatu waati ni a cogoya kama an bɛ bi baro kuncɛ yan nɔ ni Ala ye don n'a nataw jira an na hakɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ an da bɛ se olu ma mais yani an ka bɔ baro kɔnɔna la madame Tarawele dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo ayiwa alhamdulilayi ustaz Seyda y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo ka fara a kan o de ye an mansa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'an janto denmisɛnnin ninnu na an k'a dɔn ko ɲininkali fɛnw don i n'a fɔ kira b'o fɔ cogo min na hadisa la a ko kulukum arayinu wa kulukum mas'ulun an arayatihi k'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna de ye wa bagan ninnu a bɛ ɲininka u la kɔrɔ ye a dɔ la kelen tɛ siratu tigɛ fo Ala k'aw ɲininka a ka mara la o la n'i ko i yɛrɛ ka kisi i jiraja i ka mara ka ɲɛ n'i ka mara ma ɲɛ i yɛrɛ ma kisi fɔlɔ dɛ n'i selila i denw ka seli ni jogo ɲuman b'i la jogo ɲuman ɲini i denw na u ladamu ka ɲɛ u lamɔ ka ɲɛ i ka kisi bi sɔrɔ o de la n'o tɛ ni tant que n'i ka mara ma ɲɛ e yɛrɛ ma kisi sɔrɔ fɔlɔ an k'an janto mara ninnu na an k'an janto den ninnu na an k'u ladamu an ka jogo ɲuman yira u la an ka taasira ɲuman yira u la n'o kɛra an ka duw bɛ diya an ka sigidaw bɛ diya hali jamana yɛrɛ bɛ diya marako ɲuman sababu la hakili ɲuman Ala k'o d'an ma amin ya rabbi manatu bɛ dugawu k'an ye an bɛ baro kuncɛ ayiwa an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'an ka lamɔw ɲɛ ka di an ma an ka wolo Ala k'u barika ka di an ma an bɛ fɛ an ka denw ka kɛ cogo min na ya rabbi Ala k'u kɛ ten Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen kɛ Ala sago ye Ala kana si kɛ sitanɛ sago ye kira n'a so don o kosɔn sɔli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam den ye bangebagaw ka ambassadeur de den bɔra du min kɔnɔ ni den taara den b'a a bangebagaw de représenter den bɛ a bɔra du min kɔnɔ a b'o du in de représenter ni den min sera yɔrɔ dɔ la den ka lamɔ bɛ a yira a bangebagaw ye maa façon minnu ye
kuma dɔnnaw b'a fɔ ko alwaladu sirru abihi ko den a bangebaga gundo de n'i tɛ bangebaga dɔn n'i ye den ye dɔrɔn a ka ca la i b'a dɔn bangebagaw ye mɔgɔ fɔsɔn minnu ye i y'a fɔ cogo min na hali ni bangebagaw kɛra mɔgɔ ɲumanbaw ye ni den ma kɛ maa ladabulen ye den ma kɛ maa ɲɛnama ye o kɔrɔ ko bangebagaw ka baara de man ɲa tuma dɔ la ka caya exception bɛ se ka y'a la bangebaga dɔw b'u jija cogo bɛɛ la nka den dɔw bɛ échouer o kelen-kelenninw bɛ yen nɔ nka a ka ca la bangebaga ka jɔbaliya a jɔyɔrɔ la o de bɛ se ka na ni den ka lamɔbaliya ka d'a kan hakɛ minnu fɔra ni pan kɛra nin hakɛ ninnu dɔw kunna a nɔ bɛ taa ye den kan bangebaga bɛɛ lajɛlen kan k'i jija ka hakɛ bɛɛ lajɛlen dafa ka d'a kan an b'a fɔ bamanankan na ko san bɛ tigɛ k'a tɔ to nkɔmi ye bangebagaw bɛ taa ka denw de to kɔfɛ ani bangebaga min taara ka du jɔ k'a ɲa ka nafolo baden to ka dɔnni caman to du kɔnɔ ka du kɛ dɔnni duba ye ni denw ma lamɔ a lamɔcogo ɲuman na ni bangebagaw taara du bɛ ci kɔfɛ fo maaw bɛ n'u jɔ k'u tɛgɛ da o de la ka kule ko karisa de ka du kelen filɛ nin ye ni maa min bangebaga min t'a fɛ i kɔ ka kɛ ten o kɔrɔ lamɔ ɲuman an kan k'o di an denw ma hakɛ minnu dilen filɛ nin ye an k'an jija nin hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka dafa denw ye an bɛ Malimatu madame Kamina Janaba Kɔnɛ an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn madame Tarawele Mariam Tarawele an bɛ i fana fo k'i wale ɲuman dɔn aw minnu fana tun bɛ k'an filɛ nin waati in na ladamu kɛnɛ ni jɛmukan in tɛ fɔ ko waati si la an bɛ aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli jɛmukan nata Ala k'o yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu